Aliyan mali kɔnɔ mali kɔ kan an ka foli ani tanni bɛɛ ka taga bɛɛ lajɛlen yɔrɔ a fɛ sɔgɔlen bana ni wagati la an b'a bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na 2025 ladalako la ani Bumabɛli Jawara an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔ ka se ka na masala kibara minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan lamɛnbagaw bɛ se ka faamu sɔrɔ tuma k'u to u sigiyɔrɔ la thèmes ka ca bi n b'a ɲini an kanubagaw fɛ u ka dɔ fara partage kan kosɛbɛ ka kɛ caman digi pour que vidéo bɛ se ka stabiliser cogo min na sɔnni an ka don ɲininkali kɔnɔna na an bɛ foli bila bubu la ka foli di kanubagaw ma mali kɔnɔ mali kɔ kan barisabu ni wagati la a bun bɛ ani an juguw ni ɲɔgɔn cɛ Bumabɛli Jawara i ni ɲankuma n bɛ foli lase aw ma k'aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔ la k'an lajɛbaw ni an lamɛnbaaw bɛɛ fo a fɔ ye ko ni y'an sigilen u ka dugawu k'an ye an yɛrɛ bɛ dugawu ɲini u fɛ u ka dugawu sama an ma jamana in ko ma nɔgɔn sisan n b'a fɔ ma an bɛ yɔrɔ dɔ min na ko bi kunnafoni ka ca sira caman fɛ donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka vidéo partager u ka partager u ka partager u ka j'aime digi u ka cœur digi u ka cœur digi kosɛbɛ a ye cœur digi pour que vidéo bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na a bɛ se ka stabiliser cogo min na voilà barisabu an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna na a ma nɔgɔn an kanubagaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka an dɛmɛ min ye ka to ka kɛri ko pomper dɔɔni ka partagew kɛ comme ça vidéo bɛ se ka stabiliser Bumabɛli Jawara ne b'a dɔn ni bɛɛ lajɛlen pɛrɛlen don média kɔni ka ca yan ni wagati la ni bɛɛ lajɛlen labɛnnen don an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn fɛn b'a ka baara bila ka an suit an ka kunnafoniyaw k'olu kɔnɔ ko baaraw sigira sen kan bon an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali fɔlɔ o ye an ye kibaruya dɔ ye minɛ kunun min ye Etienne Fakaba ani France médiaw olu bɛ k'u acharné Mali yɛrɛ kan nin wagati la fo ka fɛn fɔ i b'a fɔ ko an yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔna na ou bien an yɛrɛ t'a kalama min de bɛ yen nɔ Bumabɛli Jawara Etienne Fakaba ale ka propos in kununko i ye a lamɛn i bɛ se ka jumɛn fɔ a kan Musa ne bolo yani n ka don Etienne Fakaba jaabili la parce que o ye ka mɔgɔ jaabi mɔgɔ min jaabili tɛ n ka programme kɔnɔ événement ba dɔ bɛ Mali kɔnɔ n'o ye Bamexi Bamexi bi an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamina Turku ka entreprise min bɛ yen n'an b'a fɔ ko industrie d'armement n'o bɛ kɛlɛkɛminɛnw dilan o 15 de bɛ yan Irisiw ka délégation ba o nana RDC o y'a ka premier ministre et ministre de la défense a bɛɛ y'a mɔgɔ kelen ye o bɛ Mali kɔnɔ yan min dabali b'a ye minɛ Mauritanie ka délégation bɛ yan Niger ka délégation bɛ yan Ghana ka délégation bɛ yan donc mɔgɔw y'a i b'a dɔn la CEDEAO va enfin comprendre quoi CEDEAO bɛ k'a faamu dɔɔni dɔɔni k'a yɛrɛ k'a fɔ yɛrɛ la bɛn de ɲɔgɔn tɛ quoi u bɛɛ nana Mali ka système lajɛ c'est que le Mali a été le pays le plus envié i b'a dɔn ko bɛɛ de ɲɛ bɔra jamana in fɛ hɔrɔnya ka di dɛ i b'a dɔn n'i bɛ jɔnya la i tɛ se ka fɛn ɲɛ i yɛrɛ ye ni hɔrɔn y'i wele hɔrɔnya kɛnɛ kan e yɛrɛ sigilen bɛ nin ka di ye mais i tɛ se ka kɛ n'i y'a kɛ France i bɛ bɔ fanga la il y avait une délégation pléthorique CEDEAO dugu 4 de tun bɛ yan CEDEAO dugu yɛrɛ dugu 4 Nigeria tun bɛ yan Togo tun bɛ yan Ghana tun bɛ yan donc k'o fara AES délégation kan k'o fara Irisiw ka délégation spéciale kan tu sais que nin y'a siɲɛ fɔlɔ de Afrique kɔnɔ Afrique de l'Ouest nin y'a siɲɛ fɔlɔ Afrique de l'Ouest kɔnɔ dugu kelen min ye salon d'armement kɛ a kɛra Afrique de mais Afrique de l'Ouest kɔnɔ dugu fɔlɔ ye Mali de et mɔgɔ si k'i jɔ cogo di ko dugu isolé an sugu bɛɛ tun bɛ ka daminɛ pistolet automatique la ka na pistolet métrailleur ka na métrailleur la ka bɔ yen ka na arme lourde la ka na arme individuelle ka na arme collective la ka na missile type la donc i b'a ye k'a fɔ n m'a fɔ ma jadusu kelen ma da tugu anw de la an bɛ marifa tila la i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka nin bɛ kali cogo di quoi donc c'est pour vous dire que yan'an ka taa yɔrɔ jan ka tasibila kɛ Mali faamaw ye ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ anw bɛ barika da an ka faamaw ye an nisɔndiyara kunun kojugu an ye fɛnw y'an ɲɛ la min y'an dabaliba bi n bɛ motion spéciale kɛ Aziz Traoré ye Aziz Traoré bɛ kɛlɛ min na Ala k'a ta fanga d'a ma quoi Ala k'a ta fanga d'Aziz ma an dɔgɔnin don dɛ mɔgɔ kana maloya k'i dɔgɔnin féliciter n'a ye baara kɛ
mɔgɔ dɔgɔnin n'a ye ɲuman kɛ e fɔlɔ de bɛ kɔn k'a fɔ a ye ko vraiment ko c'est bien o kuma suruma ye mun ye Azi Traoré bɛ bamanankan kɛlɛ min kɛli la Turkiw ka représentant y'a kɛ kunun quoi a ka discours bɛɛ la i b'a kalama a bɛ ka Mali fo bamanankan de la Mali an bɛ ɲɔgɔn bolo Turkiw ka délégation min ye discours kala a da sera a kuma ma donc o kɔrɔ fɛn min bɛ mɔgɔw marqué u y'u yɛrɛ fa kan ye a ye bamanankan cité ka discours kɔnɔ fo siɲɛ 4 nin ye kuma kɔrɔma de ye anw fana kan ka min ta an k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye ko de ye ko min an kan ka kan don da la Aziz bɛ kɛlɛ min na bɛɛ ka kɛlɛ de don wa bɛɛ kan ka Aziz dɛmɛ nin kɛlɛ in na fɛnɛ donc vraiment tun bɛ fɛ k'o motion spéciale de kɛ ok mais ɲininkali kelen b'an bolo o hukumu kɔnɔna na Bobo an y'a ka fɔ fɔlɔ la Aziz Traoré a yɛrɛ tun bɛ ka laɲini kɛ min ye an bɛ sommet France Afrique kɛ ka sommet Russie Afrique ninnu kɛ ko an yɛrɛ ka sommet wɛrɛ kɛ sa maa bɛ se ka bisikiya k'a fɔ ko nin ye o sommet dɔ ye mais n ko nin y'o sommet ɲɛbila de Aziz bɛ sommet mun kɛlɛ kuma fɔlɔ la a bil'u kunna nin y'o sommet ɲɛbila de parce que n'i ye jateminɛ kɛ nin na nin ye salon international sur la défense et la sécurité un salon qui a été déjà Mali ye partenaire wele ka don ko Mali n'est pas isolé Mali ye wele bila jɛɲɔgɔn kuraw ma Mali ye wele bila teri kuraw ma jamana caman nana Mali ka expertise lajɛ et puis Mali ka système de défense k'a ta k'a lajɛ donc i bɛna k'a fɔ système de défense aérien tɛ marifa avion dɔrɔn tɛ quoi Mali o de yira kunun quoi il y avait des matériels logistiques de surveillance surtout Mali bɔra drone a ye drone ba hectare mɔgɔw tun bɛ yen mais drone wɛrɛ nana tugun drone type 4 Mali kan k'o san tugun k'o fara ka minɛnw kan an da bɛna s'o ma kuma ɲɛkɔrɔla la mais salon d'armement in kɛra exposition de kun don sini an bɛ taa teri la Kulukoro teriw bɛ yen baara daminɛna kunun a kun bɛ cɛ vendredi merci marifaw yɛrɛ bɛ taa ci sini de Kulukoro arme kelen bɛɛ bɛ ci arme bɛɛ lajɛlen u puissance ye jumɛn u porte ye jumɛn u bɛ dan min u bɛ bɔ min an mɔgɔ dugu ka mana marifa kolonden fɛn fɛn tun b'an bolo an bɛna a bɛɛ bila aw y'a banna an tɛ marifa kolon la marifa ju sirilen dɛ i bɛ to marifa cili la a bɛ chauffer a banna pewu il y avait 29 pistolets automatiques 29 nouveaux types de pistolets automatiques ça fait u yɛrɛ bɛ u ka jamanaw bɛ baara kɛ ni marifa min ye u y'o ɲɔgɔnna de da an ma walahi ala marifa fɔlɔ tɛ mun bɛ ne bolo kunun o de ye Char 127 ye Char 127 i b'a kalama ale yɛrɛ a bɛ 600 coups de bɔ par minute et puis il y a double mode mode cadenci bɛ yen mode coup par coup bɛ yen mode cadenci ye mun ye n'i y'a bila mode métrailleur la a bɛ ko prrrr n'i y'a bila mode coup par coup la a bɛ gugugugugugu donc ça dépend e de b'a dɔn i bɛ fɛ ka mɔgɔ in faga i bɛ fɛ ka mɔgɔ min faga i bɛ fɛ ka faga ni sira ɲuman jumɛn donc voilà mɔgɔ bɛ se k'i kulonkɛ ni jamana façon na cogo di vraiment kunun an nisɔndiyara an bɛ dugawu kɛ an bɛ taa tir la sini donc an bɛ taa essai kɛ ka Kulukoro kulu ɲanankulu gosi dɔɔni k'a lajɛ a ye sabali a y'an ka ɲanankulu kɛ a y'a pan o kun ne fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ ka pan o kun sini kɔni an bɛ ɲanankulu turusiw bɛ taa o yɔrɔ lajɛ an bɛ n'an b'a ye k'a fɔ AES jamana tɔw kun représenté don a kɛnɛ kan image la an ye Burkina ministre de la défense ye u bɛɛ lajɛlen wari y'a jira k'a fɔ ko nin ye ko ye ko min n'a y'u jigi fa i bɛ se ka mun fɔ a ko kan k'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Afrique mais a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ o l'AES était représenté déjà et puis c'est avec une délégation pléthorique les différents ministres de défense maintenant de l'AES u bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan mais o ma ne kabako ye parce que AES n'a ɲɛ kelen ye dugu tɔw de y'u ka ministre de la défense bila ka na Congo nana Congo ka ministre de la défense yɔrɔ c'est encore le vice ministre encore ale tun bɛ yen Mauritanie ka ministre de la défense tun bɛ yen Nigeria tun bɛ yen Ghana tun bɛ yen et puis le Mali va créer encore une section uniquement maintenant section des robots militaires o ye mun ye i b'o dɔn Kulukoro kɔnɔna ninnu na an bɛ robot de bila ka don o robot de bɛ kɛ dugu ma a bɛ don a bɛ min détecter a bɛ se ka tiri fana k'a yɛrɛ ma donc maladie fana b'a la c'est vrai an tilala ka ban quoi parce que nin ma an nafa kosɛbɛ Mali ye kuluma jamana de n'i taara Bayangara mara ninnu na le centre de Mali n'i y'a relève ta k'a lajɛ a b'i kunna zone minnu ɔrɔsiw ni fɛnw de bɛ yen i b'a ye wokɔnɔnaw ni fɛnw de bɛ yen donc a kɛlɛ la mobili ta man di quoi i bɛ robot ta k'a bila ka taa robot de bɛ don ka fɛn caman kɛ o robot type fana bɛ yen donc l'armée malienne va créer encore une section des robots min bɛ kɛ sababu ye tun ale fana bɛ don wo misɛnnin ninnu kɔnɔ ka taa fɛn kɛ fɛn caman yira la an na kunun quoi premier ministre yɛrɛ tun bɛ yen a kɛra nisɔndiya ko caman ye quoi franchement aya Bobo an bɛ taa ɲɛfɛ
a kɛra nisɔndiya ye an bɛ taga min ye maa caman fana tun bɛ ka bisiya k'a fɔ ko acharnement min bɛ anw nɔfɛ nin wagati la min ye ka nkalon tigɛ ka da jamana in na ko a dɔ fana tun ye a bali Bumabel Jawara Etienne Fakaba média occidentaux olu ka ni propagande ninnu ni wagati la ka ɲɛsin Mali ma i bɛ se ka jumɛn fɔ a kan? Etienne Fakaba aw b'a fɔ k'a tɔgɔ ko Etienne Fakaba tɔgɔ tɛ Etienne Fakaba o ayi Etienne Fakaba y'a chrétien tɔgɔ de a fa ye silamɛ ye a ba ye silamɛ ye Kayika de don Sisoko de don u ka so bɛ Kayi a ka cɛkɔrɔba yɛrɛ tun ye école karamɔgɔ de Etienne Etienne y'a chrétien tɔgɔ de service de renseignement de y'o da la France awɔ n'o tɛ a tɔgɔ de ko Umar Sisoko ale de kɛra siɲɛ fɔlɔ ye ka chrétien jadisi o de kɛra ale fɔlɔ ye français y'a bila o les premiers chrétiens jadis depuis ala ka diɲɛ dan a fɔlɔ kɛra ale de wa malien de mais IBK kun tɛ se ka réussi quoi IBK ka n'a bɔra IBK yɛrɛ dɔrɔn na IBK ka ministre ni IBK ka gouvernement bɛɛ kun ye agent de DGC quoi présidence kun falen don français ka service de renseignement la bon ninnu bɛɛ kun bɛ yen dugu mana jɛ a bɛɛ kun bɛ contrat ka ambassade la e bɛ ka ye sisan de o sinon que Etienne ni o ye parce que u y'a don chrétien de la Francis service de renseignement de y'a don chrétien la n'o tɛ a tɔgɔ de ko Umar a tɔgɔ de ko Umar Sisoko mɔgɔ caman t'o don a la quoi Etienne n'o tɛ a bil'i kunna c'est les premiers djihadistes chrétiens o de y'a to Assimi y'a fɔ ye ko diinɛ kɛlɛ tɛ quoi ko diinɛ kɛlɛ tɛ ni diinɛ kɛlɛ don mun bɛ taa jinim ni chrétien se ɲɔgɔn ma mɔgɔ min ko Mali ka silamɛ jamana n'a kɛra silamɛ jamana ye n ko Etienne Fakaba fɔlɔ ye kan bɛ tigɛ ale kɔni ou bien n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don ko ninnu bɛ ka kɛlɛ min kɛ ko diinɛ ko don ko an ka kɛlɛ kɛ ko ka Mali kɛ kiri ka tigɛ ni kuranɛ ye n'a kɛra kuranɛ Etienne Fakaba fɔlɔ de ye su fɔlɔ ye n'o tɛ an bɛɛ bɛ sauver o parce que an t'a dan an bɛ seli ka kɔrɔ an bɛ fɛ e min tɛ seli e de bɛ diinɛ yɛlɛma o donc diinɛ ko tɛ Assimi ye nin fɔ an ye diinɛ ko tɛ foyi ko tɛ le Mali est attaqué par les djinnim mais mun ye ko yɛrɛ bɛɛ diya ne ye anw de kun fɔra k'an ye nkalontigɛlaw ye mais diɲɛ tigɛra médias occidentaux la 32 médias occidentaux o de tun ka kuma Mali kan u ye min don a débat la ça fait 8 millions d'euros u y'o de don a la walasa ka Mali 8 millions d'euros mais débat in bɛɛ kun bɛ mun kan Bamexi ko tɛ dɛ i filila le Mali a éliminé le plus grand chef terroriste de djinnim awɔ Abu Salam Umar Asara Sumpi. Tu sais que Asara Sumpi, c'est lui le chef allez de couiller relais entre la France et Djinim. La France devait l'envoyer 200 pick-up, 24 drones, 70 balles de type 7,69, plus encore d'autres armements, armes lourdes, français qu'on a black. Mais la France a compris que Djinim Fangabate Djinim nana blanc la tenya. Donc là, ce Djinim Moro Bora, Alibra Boutoum ni FLA Bora, Mauritanie Kamale attaqué. Allez, ça va soumpi qu'elle est là. Donc, campagne Bekouye Kaola in Alega Sayade. C'est le top. Allez, des chefs de filets, allez, des Français, top, oui, Djinim Konala. C'est lui le coordinateur de Djinim entre Tombouctou et encore Nara. Allez, attaquer coordonné comme Tombouctou pour Nara. Allez, Sarah. Et il y a Franck Sigilin qui a commencé à Sumpi 196 morts au défilé hier. Sous Thomas et Follow. 27 prisonniers au très d'Arodeka. Où les prisonniers qui l'ont attaqué, Kouka Kinan Koyemi, Koko, ni Sumpi Kunjaru, la Koukunta Sogolone attaqué. Ça a été le succès, Amadri Kane, succès Nyonake. À peu près 250 terroristes, éléments, commandos armés, à Bé Mauritaniens et Algériens, au de Sumpi qui a attaqué. 32 personnes au de Koumen 32 personnes au de Koumen. Ko poste une kuna, ko poste une kuna ko lente. Bagasabu le baye. Ou nana kumamina, ou lou kelenga poste attaqué. Donc, au lieu avion n'a pas pu couper singana de poste kuno. Ou ya soro éléments d'adaleno position na. Mais oui, faire l'autre sur la boîte. Avion ou avion chama fera. Ou que ça va bouger beaucoup nous de kane qu'on a là. Sur la suite, 196 corps au de éparpillés. Depuis où il y a attaqué follow nous et mobile corps mobile chaîne mounou jaïra. Ou ga laban danoma. Donc, Femi Abu Salam Umar Sarayen. Abu Salam Umar Sara ka min to a 800 millions. Mais on va sarali wari.
parce que chaque combattant 800 000 800 000 de bɛ d'i ma a sara ka min to a kun warijɛ la a bɛ 800 millions bɔ franc CFA a billet bɛɛ ye jumɛn ye a bɛɛ ye série A ye donc u ye nin bɛɛ kɛ k'aw la ɲinɛ Omar Salam ka saya de kɔ ça a été un coup dur pour la France un coup dur pour les médias occidentaux mais nous ne tun bɛ sigi k'anw traité maliyɛn minnu bɛ ninnu na olu tun b'a fɔ an ye nkalontigɛla ye wa a bɛ abonnement ta ninnu ka chaîne de kama TV5 ni France 24 ni fɛn ninnu k'i bɛ taa nin de lamɛn ko Bamakɔ encerclé don u ye ɲagalen Bagayogo ɲininka ɲagalen Bagayogo yɛrɛ mɔla ko jugu ko Bamakɔ encerclé don u y'a ɲininka ko Bamakɔ jumɛn ko Bamakɔ kurani ne ko Bamakɔ jumɛn depuis Ala ka dan tɛ Bamakɔ kurani mɛn Bamakɔ kurani ne ko a ka bɛ Ɲamakɔrɔ kurani de ma wa ou bien a ka bɛ jumɛn ma Bamakɔ kurani ça n'existe pas. Mais bɛɛ k'u sigi bɛ ka ninnu de lamɛn ko toutes les bases militaires toutes les grandes bases militaires k'a bɛɛ minɛ don jini mɔgɔw bolo jini mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn jini mɔgɔ yɛrɛ b'u ɲininka ko jini jumɛn de ko don donc Etienne Fakaba ni kana jigila la quoi Etienne Fakaba c'est le premier djihadiste chrétien donc aw bɛna ye k'a fɔ aw kana ko jini mɔgɔw silamɛya ko tɛ mais u ye fɛn min sigi ko front patriotique pour la renaissance et pour la résistance après sɛbɛn tila yɔrɔ jan dɛ transition ye erreur kelen min kɛ a kɛra o de transition ye partout ci mais est-ce que b'a kalama a kun kan ka remplaçant bila ka na délégation sociale kan sigi yɔrɔw la joona partout yɛrɛ non ale kun sɛbɛn n'an ye parti minnu partout cilen kɔfɛ ka mairie dissous délégation sociale de kan ka na joona parce que a bila kun ko burusi kɔnɔna bɛ marcher ni collectivité de o de ka kan ka erreur o donc au maire kɔrɔ caman bɛ yen a n'o conseil kɔrɔ caman bɛ yen olu de ni terroristes bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛ information di informateur tɛ dogo wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ o i ye parti politique mɔgɔ minnu gɛnɛ o mɔgɔ caman de bɛ ka kunnafoni di ninnu ma ka burusi kɔnɔna bin anw ye erreur min kɛ a kɛra o de ça c'est une erreur politique et moi-même je reconnais donc Etienne Fakaba ye mouvement mun sigi munna FLA mɔgɔw bɛ ka bɔ ka taa attaquer Kita munna bɔ ka taa attaquer Kayi n bɛna f'i ɲɛna n ko parti kɔrɔ minnu cira dɛ olu ka cellule kɔrɔ minnu bɛ yen mɔgɔ dɔw de talen b'o kɔnɔna na mun ka kunnafoni di terroristes ma mɔgɔ min yɛrɛ b'a ɲɛmɔgɔya la o ka parti de kɛra premier ye Kayi o ka parti de bɛɛ batté élection présidentielle la Kayi donc parti liste kɔrɔ de bɛ ta k'a lajɛ ka village ninnu lajɛ parti mɔgɔ minnu bɛ yen ni wari bɛ se ka ci minnu ma olu de bɛ terroristes ninnu bisimila donc a kɛra a bɛ combat politique de kɔnɔ hali bi a t'a kalama parti secrétaire général kɔrɔw parti muso ɲɛmɔgɔ kɔrɔw donc parti président mɔgɔw de wele bon karisa bɛ t'i fɛ yen terroriste don i b'a dɛmɛ ka yɔrɔw yira la attaque bɛ kɛ cogo jumɛn armée ta ani jeunes ɲɛ yira ɲɔgɔn na et même n'u ye attaque dɔrɔn jeunes dɔ b'u ka vidéo kɛ aw tɛ na o y'an ka dugu ci dɛ tout ça fait partie de la communication médiatique et la communication et la cabale médiatique donc an bolo k'an ye parti politique gɛn o parti politique kelenw de bɛ ka ninnu financer wa u ye mɔgɔw dɔn cogo di olu kelenw ka parti liste min b'u bolo olu de bɛ ka olu kɛ bi terroristes ka contact n'u ka relais ye dans les brousses o de y'a to Kayi ye attaqué suffisamment bari sabula minnu bɛ ko in ɲɛma olu caman bɛ bɔ Kayi wa olu ka parti yɛrɛ Kayikaw de y'u dɛmɛ kosɛbɛ mais Kayikaw ma dabɔ juguya kama o. olu président ka discours fɔ dɛ ko an ye minnu gɛn fenêtre fɛ da fɛ olu de donna fenêtre fɛ donc u bɛ ka parti militant kɔrɔw de yɛlɛma k'olu kɛ terroristes ka relais ye. C'est les mêmes politiciens. Etienne Fakaba ma fili dɛ a ko contact bɛ c'est les mêmes politiciens o de to Etienne Fakaba ka publication na 3 jours avant tout ça a b'a yira k'a fɔ k'u bɛna nkalon ta ka don la sisan ale de kɔnna ka fitan avant kɛ o parce que le service de renseignement a découvert renseignement y'a ye k'a fɔ burusi kɔnɔ mɔgɔw ka contact sɔrɔ ni mɔgɔ kelen wa u bɛ ninnu mɔgɔ kelen ka parti de la an ye parti minnu ci dɛ o mɔgɔ dɔw ka mɔgɔw de fɛnɛ don olu de bɛ terroristes bisimila olu de bɛ téléphone ɲini ka d'u ma olu de bɛ fɛnɛ bila ka taa fɔ mɔgɔw ye aw k'aw dabɔ u ni faamaw cɛ a maire kɔrɔ kelenw de bɛ taa burusi kɔnɔ ka taa fɔ dugudenw ma ayiwa u nana wo kun n'aw tɛ k'u ni faamaw de don k'a fɔ sɔrɔsikɛ den de tɛ aw ye sɔrɔsi tɛ aw yɛrɛ de kama awɔ n'a y'u ko fɔ sɔrɔsiw ye ni min bɔra la aw kungo don an ye maire kɔrɔ caman minɛ o la minnu bɛ yen n'u ka conseil dissout k'olu bɔ yen donc rapidement transition kun kan kan ni conseil mun dissout parce que a bila kunna état n'est pas suffisamment représenté dans les brousses donc collectivité de bɛ yen mairie ni maires de bɛ yen n'i ye maires dissous i bɛ maires remplacer joona mɔgɔw mago b'u ka papiers la mɔgɔw mago b'u ka fɛn caman na donc ni yɔrɔ jɔra dɔrɔn activité bɛɛ bɛ jɔ parce que n'i ye conseil dissous a bila kunna mairie bɛ jɔ mɔgɔw bɛ taa min l'État, c'est vrai que l'État c'est un peu encore assez, c'est loin, et puis, faire une collectivité de mairie.
bon au maire kɔrɔ dɔw a bɛɛ tɛ dɛ olu de bɛ ka bila ninnu ɲɛ ka dugu tasira yira n'i bɔra nin village in fɛ i bɛ yɛlɛ i bɛ se k'i to i bɛ nin dugu in na sɔrɔ o de y'a to mɔgɔ ninnu bɛ bɔ fo Mopti mara kɔnɔ ka n'u yɛrɛ sɔrɔ sud la nɔgɔya la c'est les mêmes politiciens donc aujourd'hui k'i kuma jaabi Etienne Fakaba nin t'a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ tubabu muso y'a fɔ a ye ko halala tɛ donc nin t'a tɔgɔ la a tɔgɔ de ko Umar Sissoco donc français ka nin bɛɛ kun bɛ IBK kun tɛ se ka réussir quoi c'est que la France avait infiltré la présidence le gouvernement le régime IBK était plein quand même des agents de renseignement français a bɛɛ ye malien mais a bɛɛ et puis français de kun bɛ liste IBK ma dɛ i bɛ nin kɛ nin i bɛ nin kɛ nin i bɛ nin kɛ nin donc Etienne Fakaba yɛrɛ sɔrɔ présidence la ten wa n'a mɔgɔ mɔgɔ kila la o bɛɛ kun bɛ texte ci ambassade la u ka rapport déposé o mɔgɔ kelen dɔ de filɛ nin ye o de y'a to transition ma temps d'a ma quoi transition ma temps kelen d'a ma mais aw t'a dɔn quoi c'est fait ce transition là on a un service de renseignement impeccable et suffisamment outillé équipé et informé billahi tallahi an ka service de renseignement de ka farin kojugu ko in na olu de nin bɛɛ détecté donc voilà. Ok, mais Boubou, maaw bala ka ɲininkali min kɛ dɔw bala k'a fɔ ko pourquoi u ka nationalité tɛ minɛ ou bien ka mandat da u kan Boubou. N'i ye nin ka nationalité yɛrɛ t'a bolo français de don il est franco-malien. Ale kelen tɛ n'a tɔw. Non, il est franco-malien i b'a dɔn décision dɔw bɛ yen sa o bɛ dépend jamana marabagaw de la et puis aw bɛ ɲinɛ min kɔ mɔgɔ caman bɛ yen u b'a la ka jamana dafirili ɲɛɲini u b'a ka bi olu bɛ ka ninnu ka Kidal. Assimi a y'a Assimi sɔrɔ Kidal m'a fɔ ma Maliki Diaw o y'a sɔrɔ Maliki Diaw bɛ Maliki Diaw fana bɛ Kidal Maliki Diaw ni Assimi de ye wari fara ɲɔgɔn kan ale nana Bamakɔ mais n ko nana Assimi nin yan o y'a sɔrɔ a ye parti créé mais Algériens de ye wari d'a ma politicien dɔ il est actuellement en prison donc la classe politique malienne était infiltrée et mais Mali parti politique kun tɛ se ka Mali kɛlɛ kɛ quoi dɔw kun bɛ Algérie ka intérêt défend dɔw bɛ France ka intérêt défend dɔw bɛ Maroc ka intérêt défend dɔw bɛ États-Unis ka intérêt défend donc Mali classe politique kun tilalen don bɛɛ kun kɛlen bɛ ka wari minɛ kɔfɛ ka na n tɛ le Mali n'a pas besoin de 300 partis politiques mais a bɛɛ ye parti misɛnninw ye u da ka ye kuma la dɔrɔn k'a f'i ɲɛna parti politique foyi tɛ se ka ninnu jaabi wa Etienne Fakaba ye mun fɔ tiɲɛ don dɛ u ni parti dɔw bɛ kuma la mais Malien ka parti de tɛ tubabu ye wari de ka parti minnu créé o parti de kun don parti kɔrɔ olu de kun don. A kelen m'a fɔ ani Wassim Nasir. Ale kelen m'a fɔ Wassim Nasir fana seginna kan donc u ka wari dilen de don tubabu ye wari de ka fɛn caman créé Mali la yan quoi f'a k'o bila u kunna quoi. Ok, bon, en même moment, il y a une fois sur Sitani Kemesava, on fait de la loi, on va vous pour sous blocus là. On va être pour Sitani de la sur le nombre Kaja, Sitani ou les cas pour la Corriva pour la Goya. Au fond, il dit, il sera là. Au sur la souda à sécuriser la pour la Goya. Allez, fin clé, on faut ça. Allez, du moment où il y a vraiment dit. Terrorisme est intégré à Sitani, le Loni. Terrorisme fɛn bɛ kɛ Mali Sudani convoi était super armé terrorisme yɛrɛ ye marifa bila k'u yɛrɛ kɛ dugudenw ka tɛgɛrɛ fɔ walahi u yɛrɛ ye tɛgɛrɛ fɔ Irisiw nana Irisiw ka Ilisini jiginna o don il y a juste 4 jours et une semaine u ka cargo baraba in jiginna Irisiw nalen kɔfɛ Irisi ka délégation bɔra Assimi fɛ yen kunun Irisiw de ye wa satellite orienté k'a bila Mali ni Côte d'Ivoire frontière la ni i ma satellite kelen n'a bɔra Côte d'Ivoire ka Mali citerne ja ta k'a bila satellite bɛ yɔrɔ min na u b'a bon k'a jigin image bɔra ma u b'a bon wallahi est-ce que b'a kalama u tun bɛ Côte d'Ivoire bombardé kunun ni marifa kelen kun cira citerne nana aucune tentative ne m'a f'i ye n ko ko in ju ye Côte d'Ivoire ya quand les Russes sont venus ka n'u ka matériel logistique installé ka est-ce que b'a kalama signal ta k'a di ko ni signal bɔra dugu kelen min na à côté de défense de Bouni Malice, ils ont écrit à la défense ivoirienne. Quand il a il y a une coopération de défense et de sécurité entre le Mali et la Russie. Désormais, l'intérêt des Russes a fait l'accord avec l'électricité. Corvar. Ni signal bora, k'a fɔ ko ka Mali drone dɔ kana ka Mali territoire ta k'a photo ta k'a bila. A bɔra dugu min na o b'a bombarder. A ye ɲininkali ko mun na ko Sitani m'a attaqué. Molibaliya de don. Un convoi lourdement blindé. Et le Mali était prêt à Sitani bila ka dogi kodon ni jamana min don ka taa jamana ci ka segin. Parce que quelqu'un même kun bɛ fɛn jɛna Sitani sɔrɔsiw ka mobili kun ka ca ni Sitani o Sitani bɛɛ kun ye 370 citernes. Sɔrɔsiw ka engin min kun bɛ yen c'est plus de 400 engins min kun bɛ tu kɔnɔ n'u kun y'a kɛ ko signal bɔra Côte d'Ivoire de ka na
ni ala t'an ta café min boge n'a ma kɛ kun bɛ si bɔn tɛ ko in tɔ bɔra dafɛ dugu ko wɛrɛ de bɛ ko in na quoi c'est attaqué ye mulubaliya de sinon 370 donna i y'a ye hali marifa kelen ma ci et puis o t'a bannen dɛ ka tila ka temps ta ka sufɛla kɔnɔ ka don k'u lajɛ n'a sɔrɔ u bɛna réagir mɔgɔ si ma réagir irisiw ye cargo bila ka na ils ont été clairs ils ont compris que nin ko in bɛ cogo min na ko bi il y a une coopération économique et militaire entre le Mali et la Russie a bɛ fɔ nin de ma ko partenaire partenaire bɛ marifa d'i ma a bɛ marifa di jugu ma o tɛ partenaire o ko faransi tun b'o de kɛ n'a ye marifa tan d'aw ma a bɛ duuru ni terroriste ale bɛ intérêt sɔrɔ a bɛɛ la terroriste bɛ marifa san a bolo i y'a faamu an fana bɛ marifa san a bolo u bɛ bal san a bolo an bɛ bal san a bolo faransi tun b'o de kɛ o donc aujourd'hui on est déterminé à jamais ni Mali ma bɔ nin dɛngɛ kɔnɔ diɲɛ bɛ tigɛ Russie la ni Mali ma bɔ nin dɛngɛ kɔnɔ diɲɛ bɛ mɔgɔ ci ti i tigɛ de Russie ma to coopération na farafinna dugu foyi tɛ mun ni Russie ma coopération ma mais o y'a bɛɛ bila terroir kɔnɔ hali Mali yɛrɛ Mali ni Russie ka coopération a kɛra ATT ka wagati 2002 n ka tun bɛ terroir kɔnɔ la coopération militaire entre le Mali et la Russie mais transition de nalen a ta k'a waleya l'honneur de la Russie dépend Mali ka nin crise in na wa nin problème kelen n'an b'aw fara ta a bɛ kɛ ça risque d'être maintenant une guerre soit a bɛ kɛ guerre mondiale ou a bɛ kɛ guerre intercontinentale parce que nin tɛ foyi ye an ma foyi fɔlɔ Irisiw nana ni cargo min ye an ni Mauritanie frontière ka jugu nin bɛɛ i b'a dɔn attaque in bɛɛ bɛ bɔ yen de u bɛ yɛlɛ ni nara de ye n'u yɛlɛ ni nara u bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ ka na Mopti mara la ka sɔrɔ ka munumunu ka jigin ka ni i da nin sira ninnu kan Mauritanie ka président ye conférence dɔ kɛ bi a y'a jira ko ka Mali dɛmɛ non Mauritanie yɛrɛ k'u ka ayi a se t'a la o parce que a b'a dɔn k'a fɔ a ka yɔrɔ bɛna kɛ champ de bataille de kunna sini il y avait plus de 800 terroristes min tun bɛ Sikaso mara la ne de y'a f'i ɲɛna 800 terroristes a bɛɛ bɔra Côte d'Ivoire de ka n'i jɔ 800 éléments bɛ se ka bɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ tɔgɔ ka don Mali territoire kɔnɔ mais fa tout la k'u considère ni attaqué sinon k'u y'u labɛn k'u b'a kɛ o mais u bɛ tu kɔnɔ a y'u ɲininka ko suko bɛ cogo di plus de 200 morts hali min m'a yira avec des forces spéciales u b'u da tu yɔrɔ min na n k'u taara faga yen de fo ka opération fo ka kɛnɛ n b'a faamuya u taara faga yen de 200 fagara 300 seginna ka don Côte d'Ivoire territoire kɔnɔ u siw dalen bɛ yen u tɛ kuma o i m'o mɛn tubabu da o sinon n'u kun y'a k'u bɛ se ni attaque ka t'u dada sira la sɔrɔsiw taar'u dalen sɔrɔ k'u faga yen de n'i y'a mɛn i b'a attaqué i wulila de ka bɛ se ma wuli olu fagara ka ban 300 tɔw bolila ka don Côte d'Ivoire kɔnɔ u taalen ka t'u ɲagami loloni de la sisan u bɛ ka fɛn ko lolonikaw ka wuli a don ta bɔ ta critique ka taa k'olu de ye information di sɔrɔsiw ma alors que appareil bɛ sanfɛ satellite kelen de bɛ sanfɛ Mali Côte d'Ivoire ça sera Mali Côte d'Ivoire est plus sécurisé aujourd'hui que est-ce que b'a kalama ni Kidali a bɛ ka tigɛ yɔrɔ in na a kana fɛn dɛ c'est que tubabuw bɛɛ force bɛɛ jɔnnen don Côte d'Ivoire c'est pour attaquer le Mali donc c'est pour vous dire que a k'a bila aw kunna aw ma enjeu kɛlɛ ye enjeu an ma foyi faamuya la aw ma foyi faamuya la c'est la guerre des partenaires tu sais k'i b'a kalama Afrique bɛ combat min kɔnɔ Afrique bɛ combat min kɔnɔ bɛɛ b'i ka choix de kɛ o de ni kun t'an bolo fɔlɔ ni kun ma sɔn tubabuw la o b'i faga mais bi i b'i ban tubabuw la ka tila ka balo i b'i ban tubabuw la ka tila ka balo Mali b'o gɛlɛya de kɔnɔ a bɛ gɛlɛya an bolo dɛ mais a bɛ ɲa Sarkozy bilala ka bɔ kaso la an n'a sɔrɔ an ka sujet bɛ bɔ a kan Maliyɛn caman tɛgɛrɛ fɔ ko Sarkozy bilala dɔw ko non France justice mais mɔgɔ si tɛ Sarkozy bila kun dɔn a bila kun ye jumɛn Sarkozy bila kun ye Mali de ye Mali cogo di d'accord an b'i lamɛn Mali cogo di Sarkozy kun condamné non ne ma fili 5 ans de prison ferme je crois Sarkozy n'a fait que à peu près 20 jours de détention u y'a labila kɛlɛ min bɛ Sahel kɔnɔ o Sarkozy fɔlɔ de y'a daminɛ la première guerre en Libye la guerre en Libye c'est la France Angleterre et les États-Unis olu de i envoyé Sarkozy de nana karafiye Mali nord la Sarkozy bɛ Sahel dossier maîtriser ni tubabu bɛɛ ye MLA min bɛ yen Sarkozy de y'a créé Sarkozy de ye Alassane sigi fanga la la France a compris que c'est seul Sarkozy peut déstabiliser l'AES Sarkozy bila kun filɛ nin a ka première mission k'a essayer attaquer Sarkozy de ye Côte d'Ivoire ka ambassadeur ye fɛn Qatar yɔrɔ nin ka bon aw bɛɛ hakili ma aw si nin ka bon aw bɛɛ hakili ma un ancien président français o de ye Côte d'Ivoire ka représentant ye auprès des Émirats arabes c'est du jamais vu ni ɲɔgɔn de ka kɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ ka don Google kɔnɔ k'a tapé Sarkozy de bɛ Côte d'Ivoire représenté
donc Côte d'Ivoire français de taille donc Alassane Korola Alassane mina décès c'est mon qui me marfata malla tous les premiers rebelles Sarkozy de a bien formé Sarkozy de mo bo Libye kana Malila ka marfa douma ansi rebelle fenfen be ni marfa babul ali muni marfa bla ni Sarkozy go bla ka marfata parce que bibi na bebe ka marfa bla ka tout Maliko. Ça, c'est un signe d'échec pour la France. Sarkozy va venir maintenant uniquement pour les convaincre. On est prêt à vous donner encore d'autres moyens. Sarkozy a été libéré uniquement pour déstabiliser l'AES. Donc, Sarkozy dit Alassane Sigi Fangala. Sarkozy, quelqu'un de même Sahel, l'uranium, lithium, les produits stratégiques, les minerais stratégiques, avec Romina Sahel là, Sarkozy de va donc à te mettre. Sarkozy de b'a dɔn wa Sarkozy kunkolo bɛ baara kɛ tiɲɛli na ni Macron siɲɛ 100 français u ka service de renseignement de y'a yira k'a fɔ Sarkozy ka bɔ ni Sarkozy bɔra on va lui donner maintenant ale bɛna contacter u ta i b'a ye guerre bɛ multiplier sans Sarkozy bɔlen kɔfɛ Sarkozy bɔlen kɔfɛ attaques ni fɛnw bɛna multiplier Sarkozy de Libye Kadhafi faga o non Sarkozy a été condamné devant tout le monde ici mais o y'a labɔ mun na pour l'intérêt de la France Sarkozy de ordre de coup à Kadhafi faga donc Sarkozy ma wari minɛ Kadhafi la dɔrɔn dɛ Sarkozy Kadhafi faga yɛrɛ de mun t'a juge o fana la mais a y'a faga mun kama a y'a faga pour l'intérêt de la France Sahel kɔnɔna la Sarkozy de nana ale Kadhafi ka taa Mali Sahel kɔnɔ même marifa minnu bɛ di Kadhafi tun bɛ minnu ta k'u former Mali armée kɔnɔna la n'u forla u bɛ marifa bila ka bolo ka taa n'a b'a fɔ ko les déserteurs a mɔgɔ baden taara ka taa est-ce que b'a kalama Kadhafi dɛmɛ a ka combat la Kadhafi ba bɔ Tombouctou de mɔgɔ caman t'u kalama o Kadhafi ye bunker si depuis dans le Sahel ka taa fo Libye donc ko in gindo Sarkozy de b'a dɔn fo k'a faga wa Sarkozy de Algérie bila à profit u ka jɛ ka Kadhafi éliminer bon Algérie ni Kadhafi Algérie ni Sarkozy de bɛ ɲɔgɔn kalama parce que même les agents de renseignement français minnu kɛlen bɛ ka Francis service de renseignement Algérie service de renseignement infiltré Sarkozy de b'a bɛɛ dɔn Macron tɛ foyi dɔn a la. Donc, il faut faire sortir Sarkozy à Kungolo kan tiɲɛli la. Sarkozy Kungolo kan guerre la ni fɛn bɛɛ ye. O bɛ Libye attaquer don min na n'o taara wolo Sahel yɛrɛ ka binni na. Avant la résolution de l'ONU, ka mandat de OTAN ma, France fɔlɔ de 110 missiles fili Libye kan. France fɔlɔ de Libye attaqué. France ma attaqué pour Yongo, France Libye attaqué de pour que ka MLA bila en place. France de MLA créé, Sarkozy de MLA créé. Donc, bibi na Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ. Sarkozy ka gɛlɛya labɛnnen don Sahel gɛlɛya Sarkozy ka gɛlɛya labɛnnen don wa n'an tora tan France bolo bɛ ka bɔ fɛn bɛɛ la ka France bɛ ka terroriste bɛɛ banna sa la dɔw bɛ ka Sarkozy labɔ de pour que ka mɔgɔ kuraw former n'a sɔrɔ minnu ye marifa bila i b'a mɛn sisan a b'a noter i b'a mɛn sisan ko rebelle dɔw tun ye marifa bila k'u ka marifa tatugu Sarkozy bɛ bɛɛ minɛ cogo dɔ a bɛ bɛɛ gindo dɔn Sarkozy de rébellion dilan quand il était au pouvoir wa Sarkozy de welela ka na o de y'a to Russie ye dɔ fara u ka présidence kan Russie ye dɔ fara u ka moyen kan o de y'a to Russie na ni cargo ye ka na ni équipement matériel kuraw ye Mali partenaire bɛ b'i déterminer parce que la France est déterminée pour engager la guerre Sarkozy bila kun filɛ nin c'est le chef de guerre cette fois-ci c'est pas le président il est venu uniquement pour détruire l'AES Alassane kana fanga la c'est grâce à Sarkozy Sarkozy de nana ni Alassane ye Sarkozy de Korvar ci k'a yɛrɛ kɛ yɔrɔ saya ka nɔgɔ man a tɛ hinɛ Sarkozy ala a bɛ guerre de dɔn a tɛ jamana mara dɔn hali ka France bila ni kɛlɛ kunta in na Sahel kɔnɔ Sarkozy de nana n'a ye bon maintenant u y'a dɔn Macron dɛsɛlen don Macron tɛ fɛn dɔn u ko ka pouvoir dɔ di Sarkozy ma a tɛ kɛ président dɛ mais aujourd'hui il va diriger les problèmes du Sahel pour l'intérêt de la France donc ka fina bibi na a ka bila u kunna kɛlɛ in tɔ bɛ gɛlɛya ka taa fɛ an b'an cɛsiri et je salue aussi les partenaires du Mali vraiment Russie ni foli kama pour leur détermination ils ont renforcé leur présence ils ont renforcé leurs moyens u ye cargo fila de jigi et ils sont prêts Mali kɔni Mali ni Mauritanie ma ci ɲɔgɔn na ni Côte d'Ivoire ma ci ɲɔgɔn na o tɛ kɛ parce que olu fana renforcé don mercenaires fana la Mauritanie président yɛrɛ jate kojugu taara a bɛ fɛn fɛn kɛ bilen voilà aya Jawoyi ni ɲininkali wɛrɛ tɛ yen nɔ Bubakari Jawara nin bɛ sɔn ka dan sigi an ka bi jɛmukan na kuma kuncɛ kuma vraiment n b'aw fo k'a fɔ maliyɛnw ye ko nin ye ko de daminɛlen tugun an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma donc ninnu tɛ foyi k'anw na quoi an sigilen bɛ ni ninnu ye an bɛ ninnu dɔn quoi
Donc an b'a fɔ hali bi bravo bravo les femmes. Gouvernement yɛrɛ fɛnɛ man ka dɔ fara ka communication kan ka taga parsabu an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna na guerre médiatique do kɛlɛ kɔni an bɛ se ka fɔ sisan daminɛna de. Bon ni ne ko n bɛ n da don o la mɔgɔw bɛna fɔ ko juguya don quoi. Ne tɛna n da don o la quoi. Ni gouvernement ye fɛn fɛn k'a ka ɲi communication sira fɛ an sɛgɛnna kuma fɔli la quoi. Wallahi an sɛgɛnna fɔli la. Ni mɔgɔ kɛr'i fɛ k'a fɛ an kɛra fanga in fɛ ala kama. Mais i b'a kalama les médias d'État an man d'u ye yɛrɛ de. N'olu tun bɛ se anw tɛ na o. A bi kunna président fɛn fɛn échec a bɛɛ échec communication de la. Ni président ye fɛn bila sa médias sociaux de b'a ta ka fanga d'a ma. Les gens pensent que médias sociaux ninnu ye fɛn kolon de ye. An t'an yɛrɛ bila nin kuma la plus i bɛ kuma bɛɛ i bɛ nɛgɛ bɔ mɔgɔw la quoi. Alors que la réalité est là. Bibi na ala kan kisi kan taga ni coup d'état kɛmɛ kɛ Mali kɔnɔna la bi ko les médias d'État olu bɛ continuer ni fanga bɛɛ ye. Olu ta tɛ fɛn koyi. Ni fanga nana fanga taara peu importe olu bɛ continuer. Et même ni bɛ attaquer ni min bɛ attaquer o bɛ aéroport ni médias d'État dala de minɛ fɔlɔ. Parce que o tɛ mɔgɔ ta ye o. Ni nana i n'olu bɛ baara kɛ. Mais jamana kɔlɔlɔ bɛ anw de kan. Fanga k'a d'an kunna anw de don. Donc ninnu ka sira t'a la. Communication ɲana tiɲɛna o ka sira t'a la. Ne b'o de ɲɛf'i ye o. Population yɛrɛ de bɛ anw réclamer. On est écarté. On est écarté. Et lithium ko kabiri lithium ko mana anw de y'a kuma kɛ. I ye jɔn ye Buguni. Président fɛ ko jumɛn na i b'an jɔn ye. N'u tɛ nin kana an bɔ k'an da bɔ a la. Minnu bɛ yen u tɛ se fɛnɛ. O mɔgɔ kelen de filɛ ka vidéo ci ma dogo la k'i k'a publier. E dun ma sɔn k'a tigi wele i b'a publier mun na. E bɛ ka maloya n'a tigi ye kɛnɛ kan. A k'i na fɔ i b'a fɔ ko u b'a fɔ dɔ ma sunkuruté la ko walo. Bɛɛ bɛ maloya n'a ye mais bɛɛ b'a sunkuruté kɛrɛfɛ. Mali vidéoman bɛ ten de quoi. Mɔgɔw bɛ maloya ni vidéoman ye mais bɛɛ b'i ka image caman dogo la nin publier ne ka cɛ nin bila ka page kan nin. Mais hali n'a ye min fɔ jama cɛ la u b'a fɔ nin kɔni nin ye mɔgɔ lankolon de ye. Mais bɛɛ b'i ka image. Donc voilà nous on est traité comme ça quoi. A bɛ ala de minɛ ni nin ye. Ça veut jamana ko filɛ bɔnɛ t'a la quoi. N'a ye fɛn fɛn kɛ jamana a y'a k'aw yɛrɛ de ye quoi. Et puis Mali là le maire est toujours détesté. Ala de ye nin dɔɔnin da an ma quoi. Nin kɛlɛ la bonne communication an b'a dɔn ninnu bɛ journalisme de dɔn mais an fana bɛ communication dɔn. La communication est différente du journalisme. Mɔgɔ caman t'o de dɔn quoi. E yɛrɛ tɛ ministère la il y a pas de communication. Ministère bɛɛ binnen don en termes de communication. Ministre ka kɛtaw tɛ ye. Alors que ministre bɛ baaraba de la mais les chargés de com ne sont pas à la hauteur. Ils sont pas à la hauteur. K'a fɔ ko n ka ministre tilala i jɔ n ka vidéo ta k'a sigi n yɛrɛ la hali ni e ma média wele i yɛrɛ bɛ se k'a fɔ o. Ministère page kan n balimaw ministre bɔra ka nin de kɛ bamanankan na a ka laɲini ye nin de ye ministre k'o ka nɛgɛ ta o tɛ kuma wɛrɛ i kan ka se k'o kɔni kɛ. Mɔgɔw b'a faamu. Un chargé de com du ministère a tɛ se k'o kɛ. Donc ninnu bɛ yen a kan ka ninnu bɛ yen gouvernement communication tɛ ɲɛ. Bɛɛ kɔni ye français ye. N m'a fɔ ma hali o français yɛrɛ o fɔ ko ɲuman tɛ yen u da o. Parce que kuma minnu kan ka fɔ o t'o dɔn. Diɲɛ tɛmɛna nin fɛn kan quoi. Bɛɛ k'i sigi ka 20h journal kɔnɔ mɔgɔ b'o kɛ bilen diɲɛ kɔnɔ. Tubabuw bɛ ka information kɛ chaque 15 minutes u b'a ka kunnafoni bila. M'a faamuya à chaque fois flash social bɛ tubabu la Mali de la i b'a ye k'a fɔ i sigi b'a kalama duguci ko bɛ kɛ o k'a ka sufɛla kɔnɔ. M'a faamuya. Non i bɛ mun de kɛ tubabu b'a fɔ bi ko Bamakɔ binna. Jɔn bɛ ka nkalon ta k'a da kɛnɛ kan vidéoman tɛ yan médias sociaux tɛ yan n'a fɔra ko Bamakɔ binna n'olu kun y'a bila n'an bɛɛ kun y'an ban kun a kun bɛ kɛ tiɲɛ ye o. Bamakɔ binna i ye weleli kɛ su depuis sura mɔgɔ ka weleli kɛ i ye média d'État ye don jumɛn ka micro trottoir kɛ ko Bamakɔ binna ne n'a ɲɔgɔnna kɛra moyen bɛ aw di aw bɛ micro trottoir ka taa jɔ Bamakɔ seleke naani bɛɛ kun na RFI gɛnni tɛ ko ye koyi farabankɛ datuguni tɛ ko ye koyi an k'u ladege an k'u ladege e n'a fɔra ko Bamakɔ binna moyen bɛ aw minnu bolo a ye taa jɔ Kati bɔda la n balimakɛ ça va e bɛ ka bɔ min e bɛ ka don Bamakɔ a fɔra ko Bamakɔ binna e b'o kalama a ne t'o kalama i bɛ tubabu ka kuma kɔ kan ka sɔrɔ i ma kuma mais ils sont pas à la hauteur u tɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ man d'u ye wa u tɛ fanga ko fɛnɛ la olu k'u ka balo jamana dun bɛ communication de bolo donc le gouvernement doit se démarquer de ces gens là k'a yɛrɛ ka propre communication bila en place c'est tout an tɛna n yɛrɛ bila o kuma fɔli la koyi n'an yɛrɛ jama la ko kuma la kilifu b'i dugu ko Asimi kana i b'a fɔ ko ni
il va faut qu'il y ait wulu de ko fo ba e dugo ay ta fait ay on ma bossa président me kanale e bi ala kali ko président e na kunto président kelen nunu te mo ko fe kan e yere sene asimin ko do mo gore ko do an bebeta abi ala de mi ay courage ta na ma asimin de ben wakati na billahi ay asimin janfa parce que en vidéo man kelen de asimin sangoro ta kala yele bi akara ko auto de journaliste dia akara journaliste ko donc ayo tege di ñogoma akwa page suilen do akwa président de communication na wakati la akana utam ko kuma kan fe na utam ko kuma kan fe fen benja be kawla aya voilà no ba merci ne ra ko ngon den da do ala ida do ala